bi ambe tarata dona septembre kalo kile shegi ambalma o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibara mun bambolo kada ukulu kan o de sibrido septembre kalo kile duru mali jamana nyamoko koro Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni tagara Arabie Saoudite jamana kan ka taa a ka furakɛliw la kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ mali jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ale kɔni ka labilali kɔni kɔfɛ ka bɔ kati ni a tun bɛ mali finitigiw olu kɔni ka bolo ka yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNSP mɔgɔw ale kɔni nalen kɔfɛ a ka so tile damadɔ a kɔni taara mali kɛnɛyaso kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni na furakɛli kɔni hukumu kɔnɔna la o kɔni kɛra ka bɛn septembre kalo tile fɔlɔ ma o sababuya la a ye tile damadɔ kɛ yen nɔ fɛnɛ alamisado septembre kalo tile saba a kɔni seginna a ka so nka o kɔni kɔfɛ u kɔni ye labɛnw kɔni sabati walasa cogoya min na a kɔni bɛ se ka taa Arabie Saoudite jamana kan ka taa a ka furakɛli tɔw kɛ yen nɔ cogoya min na o kɔni ko sababuya la mali finitigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNSP mɔgɔw olu kɔni bɔra ka sɛbɛn kɔni kɛ ka yirɛ ka fɔ ko olu kɔni bɛ mali jamana ɲɛmɔgɔ a kɔni ka Arabie Saoudite taga kɔni kalama ko sabula ko o kɔni kun ye bɛnkan sɛbɛn ye olu kɔni ni CEDEAO mɔgɔw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bila a ka taa yɛrɛ furakɛ yɔrɔ min ye a ja nka olu kɔni ka nin sɛbɛn kɔni kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ k'a kɔni taalen min kɔni filɛ nin ye ko furakɛliw ko u kɔni man ka tɛmɛ kalo kelen kan ko wa fɛnɛ ko hali ni a bɛ tɛmɛ kalo kelen kɔni kuntagala kan ko fo kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni ka sɛbɛn kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a kan ka to yen nɔ a ka kɛnɛya kɔni hukumu kɔnɔna la ko nka hali o yɛrɛ kɔni fɛnɛ mana kɛ ko o fɛnɛ kuntagala o kɔni tɛna tɛmɛ kalo saba kɔni kan a cayalenba CNSP mɔgɔw olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ fɛnɛ ko olu kɔni ni CEDEAO kɔni ka nin bɛnkan sɛbɛn kɔni na ko CEDEAO kɔni ye a kun don jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni ka jamana kɔkantaga kɔni kɔrɔ ko a y'a jɔ n'a ye ka fɔ ko ni malidenw olu kɔni mɔgɔ mana jɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔlen kɔni na wagati o wagati a mana kɛ kun o kun ye ko olu kɔni bɛ u jɔ ni a ko kungo ye ko ka segin ni a ye kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tɛnɛn don septembre kalo tile 7 kaji ni ale kɔni bɛ Gawo marabolo la Sonefu olu kɔni ka dugutaga kari dɔ kɔni yɛlɛnna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan ni ka ci ni a kɔnɔmɔgɔw ye kibara minnu sera ma olu kɔni ne y'a yɛrɛ ka fɔ ko kaji ni ale kɔni bɛ kilomɛtiri 15 ɲɔgɔnna sɔnni i ka se Gawo ko Sonefu mɔgɔw kɔni kun ka nin kari in kɔni kun bɛ ka a kunda Gawo de kan ko o kɔni yɛlɛnna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan ni a cila ni kari na a kɔnɔmɔgɔw ye nka a yɛrɛla ka fɔ ko mɔgɔ kɔni ni ma to a ko dafɛ nka maa caman olu kɔni jogina mɔgɔw bolofɛn olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman tiɲɛna an bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ka se ka nin ko kɔni ɲɛ bɛrɛbɛrɛ dɔn nka kibara wɛrɛ min kɔni mana bɔ o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye mali ekɔlidenw olu kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔba dɔ kɔni boloda alamisa don septembre kalo tile 10 san 2020 kɔnɔna la kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ mali ekɔlidenw olu kɔni de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba ye k'a ŋaniya ka fɔ ko septembre kalo tile 10 kɔni ko u kɔni bɛna bɔ ka u ka dusumakasa kɔni yɛrɛ ka sababu kɛ u ka kalanko kɔni lanɔgɔli ye ni kalanden ninnu kɔni ka fɔla ko olu kɔni ɲɛ bɛ u ka siniɲɛsigi kɔni dontɔla la bɔgɔ la tan ko o ko kɔni sababuya la ko olu kɔni tɛna u sigi ni ka o ko lajɛ ten ni kalanden ninnu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni u somɔgɔw kɔni ka yamaruya ye ko olu kɔni bɛna bɔ ko walasa k'u haminako kɔni yɛrɛ diɲɛmɔgɔw la o kɔni sababuya la ni wulikajɔ in a kɔni bɛna ɲɛnamaya Bamakɔ ale ni mali marabolo kɔni caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kita Sikaso ani Mopti ani marabolo caman wɛrɛ fɛnɛ ni kalanden jɛkulu in kɔni kɛlen bɛ ka laɲini bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ bɛɛ ka taa fara olu kan walasa cogoya min na olu kɔni ka haminako o kɔni bɛ se ka taa sɛbɛ ye kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka kɛɲɛ ni septembre kalo tile 7 ye tɛnɛn don a yirala k'a fɔ ko coronavirus yɛrɛ mɔgɔ 28 kɔni la Mali kɔnɔ ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ 8 fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la coronavirus kɔni yelen filɛ ne mɔgɔ minnu kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 9 o kɔni yela Kaye marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kiyeba Kulikoro marabolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a yera ma 1 na Kati a yera ma 2 fɛnɛ la Kalabankoro mun kɔni ye Bamakɔ sigidaw ye sigida 2nan a yera ma 14 yen nɔ sigida 4nan a yera ma 1 na yen nɔ sigida 5nan a yera ma 1 fɛnɛ la yen nɔ o sababuya la coronavirus kɔni ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ kabi k'a daminɛ olu kɔni jate dafala mɔgɔ 2000 ni mɔgɔ 870 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 100 ani mɔgɔ
27 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni dafala mɔgɔ 2,200 ale ni 46 la o sababuya la a laɲini do bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi sanuya walew an ka olu kɔni matarafa walasa cogoya min na an bɛ se ka nin bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ